ala kimbo minyole de fiongo hakili ma ala kay sira ma nyebe ba don sama ma jamana me tugamla est-ce ayere de no ko beo parce que ni jamana kelen tugum na jamana dole sona ka ke o tugala aflada orila ni te kuma chama fala sino nan sona ka jamana ka blasiram ka be kuri même mas me mi fo dilere religieux mun be tokki ko olu kumbe ga ko nyana bo ci ko ay sumare on ya ha ay sumare on ya ha e kan sumare on am me dide du ko olu kumbe ga metu ka ko nyana bo ci ko da to ta bo ha papa mana to ci ko ra be fu e bi jo ko ne ko no ti ko ga fa yo ga pa yo ga ci ko mali nye mo ko be de ci ko di no me bu ado ga marti de ma ga nga jo ka ti nga ha ge du abeka and du beka ti de jamana di mo be ba do ko constitution ko marti ka droit di do ambe bu ado ko ka nga marti ke ka nga to réclamer gaji be ka ka anga muru ga su fangala muru ba ko no ko antuma ga gaji ka kane ko aujera ko aujera wallahi abi do ga fa yo ga la ka fa yo na to di ne mu ko ta fa yo ga ni mi na fa kia ga fa kia ga ni mi tra fa kia ga o ka to ala ka tle dama kuna foli ale de be mɔgɔ fa ka sɔrɔ ma fɛn wɛrɛ bila i da mɔgɔ kunnafolilen o ka fisa ni mɔgɔ kunnasirilen aw ye Burama Jalo lamɛn ni bɛɛ ko a ma ko Mas ni dɔw fana ko Jack Bauer. Je suis Jack Bauer. Radio Epice Famille Foli anintani obedi au bela jelema au fefebe ka fo ni o kelendo ka radio buto ka munumunu ni ka bla bi konoto ani sheki ana no kan fe sheki na ka ufo au ka kanuna ka aufo au ka danayala ka klaka aufo au ka sugantili la ka nyeshi auma lazeli amba ke ka bo banangabu zone commercial douani ale kofeti choy tene tarata ninga tabla arabala nega kayan wolofla no danangu jira kuna fuli olubedi sabula kuna fuli ale fanye femina bifa kasro imadore blaida ma kuna fulle agawzani ma kuna shirile kuna fuli dile kofe ka sirati aw mandege jurusira hakilla mimbe aw la faso jolila aw bisuku o fochugumina nyema Umar Mariko akembe ka bara imbela jelena kolosi Sheikh Sidibe abia monegi che nege krafi ba bulo Dramon Tangara Goodies Burama Jalo Mas jangine jara Joe Biden bana magaw ga nyeja ngalenche ini soma ban soma Burama soma obedi bashi foitula ba kifo ka lame baga befo momo solim bana soma daina kunu itrandika kamia mini chez le chef amane wolo ok amane wolo peut-être on remet ça aujourd'hui comment agara kununo na temena kununga kunera ayra mani kuma ayra foni jangne ame Albert Fou iba Albert Fou zak ame Albert Fou iba Albert Fou Albert ni soma ta foli di Albert ma kosobe afode amba fo ka pisa fem kanuna Albert ka fo kosobe kalabango ni boulangerie la ame foli di ama na ame Albert Fou ka ke to nyini ga fe kosobe ka foli ko ke ka nyeshi ama sanga ani wati tabarkala ma yare yoyi foli ama danga chokoroba ma alu badra nana kase sente kono awo me foli di ama kosobe ka bany mange fo manmanye akauza ninjine ye manmanye ka san jine ye manmano alna soro kununga kuma bla la korola na soro koro mindo akunto kan na foli dama foli amba di ba Musa ma balde break tandare Musa balate bala jamfa ambe foli di ama kani sokoma ka elaji ga foli ko da o kan président Mariam Che
an b'a fo baara m'an lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ Alhaji yɛrɛ ko ten ko baara bɛ lamɛnni min kɛ ko ka ca n'ale yɛrɛ ta a banna o tɛ o don foli an b'a di le vieux Silama Banankabugu la awɔ ka foli k'a di Mori ma ka a Kulubali ɔhɔ Ba Musa Buganti an bɛ foli di a ma Coach Blo tabarikala k'a ni sɔgɔma Frère Diko fo ka taa se Ibrahim ma karo bitigi la Coach Blo ye fila ye dɛ a fila bɛ ko don wa ayi Dɔrɔbugu e ka jɛgɛ banna a bɛ ɲini ka na kalo 3 bɔ ou bien kalo 4 a fɔ ko jɛ ko dɔ kɛra sunkalo yɛrɛ la ne ma Coach ye kɔrɔ Blo fila an bɛ foli di ta ni an b'a d'u ma bon kɔrɔ Blo min bɛ Kati a fɔ a ye ko bi ko n bɛ Kati ne tɛ kɔrɔ Blo dɔ Kati dɛ ne bɛ kɔrɔ Blo dɔ baara la Kati kɔrɔ Blo ka so ye Dɔrɔbugu ye ne tɛ dɛmɛ i fɛ dɛ e tɛ mun dɔn ayi ne tɛ e ko k'i tɛ mun dɔn ne t'a a ka Kati kɛya dɔn ne kɔni kɔrɔ Blo dɔn a bɛ taa ca kɛ Kati ka segin Bamakɔ e sen dɔ ji la bɛ mɔgɔ kɛ bozo ye bon toi tu n'as rien compris o tɛ mɔgɔ kɛ bozo ye dɛ an ka taa n'an taara ɲɛfɛ an bɛ Solo fo ka Maliki fo k'an yɛrɛ kɔrɔkɛ fo Isa Jira k'a ni sɔgɔma Burama k'an baw bɛɛ lajɛlen fo kanubaga dogolen an baw ka ca an mi fɔnba ba ɲagale fo ka taa se Muna Sirifu ani Sirifumuso tɔ kelen Ina Jalo an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Burama tabarikala da sera min to a ma da ma se min to a ma Adamu Jabate Adamu an b'a fo an ba ɲuman k'a fɔ kosɛbɛ k'a ni sɔgɔma tabarikala Mohamed Mayiga EDM kɔnɔ an bɛ foli ni tanu ni k'o lase an ma Masire Makaji a ka foli bi yan Bintu Jawara an b'a fɔ ka foli ka di Yanibe ma ko a Jawara Seku Ɲan an bɛ foli ni tanu ni an b'o lase a ma Yanfo Kayi awɔ a bɛ Kayi b'a dɔn ale tɛ sigi n'a tɛ Kayi Kayi ka d'ale ni Bamakɔ yɛrɛ a bɛ Sénégal a bɛ Afrique du Sud a bɛ Faransi ɲangina ale bɛ yala ale ni Pankuru de ka di ani Pankuru ka di Kɔnɔba Sugunta a bɛ jamukanw a b'u suit YouTube sanfɛ a bɛ kɛ ten nin waati ninnu na an bɛ foli ni tanu k'o lase a ma a ka musokɔrɔba yɛrɛ an dabama ka wele sɔrɔ ma ka jɛ ka dugawu kɛ Ala k'a da yɔrɔ sumaya Ala k'a da yɔrɔ ko o sumaya a bɛ kɛ ten Seku Ɲani ka a fo o tɛ o don Albert a ka foli bi yan a bɛ yen k'a ni sɔgɔma Kalaba jangina a ka buru ka bon a ye belebele d'i ma dɛ a ka buru non mais o la kunun e kun kan ka di o a ka buru n'i kun kan ka di dɛ c'est-à-dire burukala kelen 3 jours de consommation a filɛ nin ye i b'a dun de tile 3 kɔnɔ wa a tɛ ja a tɛ ja ayi a banna Ala ka Albert Ala k'a sara Ala k'a mɛn an kɔrɔ ko n'i kun kan ka di dɛ ne ɲininka siɲɛ joli n'i kan ka di ma kuma an bɛ Alassane fo a ka pharmacie na ko ani sɔgɔma n ka Alassane fo an bɛ docteur fo Mopti o tɛ o don jangina ka an ba Sirifu fo ka Sirifumuso tɔ kelen fo Hayidara o don n'an y'olu fo fɛn min ye foli ani tanu ni an b'a di Koyita ma agence immobilière la o tɛ o don jangina foli k'a di Bazu ma Bazu i ma Makana k'i fo Banankabugu sugu la ka Jakarija Konate fo ka foli k'a di Major ma Bamusa Lebukanci Empereur Diallo Jeri an bɛ foli ani tanu k'o lase an ma Mohamed Dramane Traoré l'excellent Makanaki Kɔrɔ Kasim an bɛ foli ni tanu k'o lase an ma Radio Kiledu la k'a ni sɔgɔma Imam Bubula a b'a ɲɛ an bɛ foli d'a ma kosɛbɛ ani jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ jamukan in a bɛ bila YouTube ni WhatsApp ni réseau tɔw sanfɛ ani Facebook an bɛ foli ni tanu k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma maa o maa b'an suit diɲɛ fan o fan jangina ka bɛɛ fo m'an ka finitigiw fo finitigiw bɛ fo Yuwaru minnu bɛ yen u b'an lamɛn Sokura an b'o fo u b'an lamɛn kosɛbɛ u b'an lamɛn dɛ siga t'a la siga foyi t'a la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin u ma o tɛ o don dɛ Ousmane Diarra Cour suprême na an bɛ ale fo an b'a fo kanubagaba don merci jangina an t'a ko bila dagirinda la kana bila o la nin y'an tatɔ ye an bɛ Bokum fo cour d'appel la Bokum Bonsoir Moïsera non i t'ale dɔn n bɛn'ale yir'i la voilà Moïsera dɔn ayi e tɛ sɔn les substituts ko e ka to n kɔ mais tuma dɔw la i bɛ bila mɔgɔ ɲɛ trop o de la yeah Bokum on t'apprécie hein ouais on t'apprécie ko n b'a fo
an bɛ foli ni tanuni an bɛ o lase a ma k'a bukum ni waati in na an tɛ Sek fo Fatu fa a fo Jagina b'a lamɛn monsieur Sek i kan ka Jabate fo dɛ Jabate i kana yɛlɛ dɛ Jabate i ye dɛm da an bɛ foli ni tanuni an b'o lase a ma i tɛ Burama fo sinon Burama bɛ dimi dɛ Burama Sangare Dagnɛ a bɛ ɲina de a bɛ ɲina mais a bɛ kɛ cogo di Dagnɛ maaw ka ca wala kanubaw ka ca sinon lisi tɛ yan dɛ Dagnɛ ni min jiginna n kɔnɔ an b'a kɛ ten de lisi tɛ yan awɔ o la Dagnɛ an t'a ko bila dagirinda la bi nɛgɛ kanɲɛ 14 ni o dana gosira maaw k'u sɔgɔlen to Peace FM ka page Facebook la radio tɛ dɛ page Facebook an bɛna maa min bisimila Adama Ben Jara an bɛ kati bi o Ben le cerveau Dagnɛ a bɛ fɛ ka kuma b'a fɛ dɛ ayi Ben le cerveau n'i y'ale wele kuma ka ɲi Dagnɛ ko waɲa man ɲi a waɲa man ɲi Ben yɛrɛ jɛra n'o ye sa a bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ bi Ben fɔrɔdama il est cohérent a bɛ sɔn ka kumaba dɔ fɔ bi ha il est cohérent Dagnɛ e ko a ko tɔ nege bɛ Ben na m'a faamuyalenw ko ko ni mun kɛra o de bɛ fɔ a ko tɔ nege tɛ Ben na dɛ nka a bɛna kuma bi 14h pile ko ni ba ka dagaba jamais sigira ko ni ta kɛra ko ka dɔ m'o la ko k'o don i tigɛ k'o don i tigɛ Dagnɛ kumabaw fɔ dɛ an bɛ taa n'o kumabaw fɔ bon bunahadamadenya ɲuman bɛ nin ɲini n'i ye mun ɲini n'a ma sɔrɔ non mais tiɲɛ yɛrɛ la hɔrɔnya la i k'a fɔ il n'a pas changé il n'a pas changé non an kana ɲɔgɔn musalaka non a ma yɛlɛma a donna CNT kɔnɔna na a ma yɛlɛma dɛ an k'o yɔrɔnin fɔ minnu yɛlɛmana u bɛ yen bon ne bɛ ka ko la minnu yɛlɛmana u bɛ yen dɛ an bɛ foli ni tanuni k'o lase bɛɛ lajɛlen ma Dagnɛ a bɛ yan bi maaw k'u sɔgɔlen to dɔrɔn an ka page Facebook la Peace FM en direct le cerveau a b'an bolo maa bɛ se k'i ci bila ka Ben lamɛn a b'an bolo 14h pile sinon bɛɛ tɛ lamɛn bilen Dagnɛ an bɛna heure 2 de kɛ kuma la a ka ɲi hali ni heure 3 kɛ ni Ben ye a ka ɲi non an bɛ heure 2 kɛ yeah komi Kati y'an ka dugu ye an m'an to Kati kan kana bɔ Kati y'an ka dugu a fɔ Kati i ka dugu ye an m'an to Kati kan a baaraw kɛ an m'an ka so n'i ko an ka dugu y'an bɛɛ dɛ an m'an ka so n tɛ Kati kɛ ye an m'an ka so Dagnɛ foli ni tanuni a bɛ di jamana in kunnafonidilaw ma Dagnɛ ni kunnafonidilaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Dagnɛ fɛn caman bɛ a bɛ yɛlɛma a bɛ réglé Dagnɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna fɛn min kan o de ye k'a fɔ n ka cɛkɔrɔba Maguma Gabriel Touré Konate Lebo Maguma Gabriel Konate Lebo mon père Laji Sako dɔw b'a dɔn o la dɔw b'a dɔn Lebo la dɔw b'a dɔn Laji Sako jumɛn yɛrɛ dɛ dɔ fana ye kuma dɔ fɔ kunun ma diya yɛrɛ ko commissaire Bala voilà commissaire Bala non ayi ni dɔnnen don cogo min na n'i fɔra ayi nin bɛɛ tɛ fo sa Dagnɛ kunnafonidilaw Dagnɛ ni baara kɛra ni jɛlenya ni kɔnɔna jɛlenya ka miɲɛtɔya bɔ a la Dagnɛ an bɛ se ka ko baden de yɛlɛma a baden depuis kibaruya bɔra Dagnɛ maaw kɔni a kɛ sa u bɛ ka jigin cɛkɔrɔba kan cogo min na u bɛ ka jigin a kan cogo min na kunnafonidilaw bɛ ka jigin a kan cogo min na u bɛ ka jigin a kan ten laban yɛrɛ la sa cɛkɔrɔba ɲininka a fili ka bɔ a bolo tokalama ye n bolo jeni a ye tokalama bolo i ka cɛkɔrɔba kana tokalama i ka cɛkɔrɔba ye an dɔgɔya a ye malidenw dɔgɔya dɛ Dagnɛ on appelle ça erreur de communication ayi mais ni Burama Dagnɛ yɔrɔ dɔ la ko ni maa bɛna to ji la ni ye nɛgɛ bilennen d'a ma a b'a minɛ kana jigin cɛkɔrɔba la ayi jiginna b'a la dɛ Dagnɛ susuli min kɛra a ma nɔgɔya cɛkɔrɔba ma ni ko kɛr'i la n'i ko k'i bɛ jaabi kɛ joona awɔ a ma ɲɛ koyi a ma ɲɛ dɛ ayi susuli yɛrɛ de juguyara cɛkɔrɔba ma an ka tiɲɛ fɔ ko maliyɛn ye ɲɛngo ye Burama nin kuma in cɛ ka jugu dɛ a y'a fɔ hali k'a fɔ ko dɔw ayi a y'a fɔ sa mais nin gɛlɛyara dɛ kuma in fɔ yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen a y'a fɔ dɛ n'i sera k'a fɔ i ka cɛkɔrɔba ye ayi nka kana jigin a la susuli de bonyana a ye susuli bonya dɔrɔn dɔ b'a susu yen fɛ ka ne ko non wa a dun ma ban dɛ a y'a to tan sa ayi a y'a to tan k'a fɔ jamana ko maliyɛn ye ɲɛngo ye il a compris la leçon maliyɛn tɛ ko dɔn bi 9h pile a bɛna kuma a ka page kan ayi a kuma na sɔrɔ hali Afirika bolo la ayi bi ta yafa deli de sa yafa deli n'o kɛra an bɛ sɔn a bɛna yafa deli maliyɛn yafa dugu 9h wagati sinon a ma nɔgɔya a bolo dɛ Dagnɛ kunnafonidilaw ni dossier in yɛrɛ la ne sɔnna kunnafonidilaw ye an y'a baara kɛ dɛ c'est à dire tellement que a kibaruya kun bɔra bɛɛ y'a ta k'a k'i ka ko ye bɛɛ bɛ ka susuli i dama fan
Alabana chokroba. No chokroba kuma mu ne fo ça colle pas. Non, babla. Ça colle pas. Ayaba abeni. Assemblée président faut tiano ki ba fo ko mu gribuya. Aisha ni dossier clé yaba. Ou be ku jade. Abun dossier clé babla sa. Na flo be tume. Yana babla sa. Jome jongne biga ko senga bala. Aisha ngabna bla. Ali nu jolo senga bala. Abna bla sa. Ifene sa. Kodo be. Ame e bia broma kuma mu fore. Ay ni jo soro ko la doro eto o ko kelem bla. O fana de be ga ko la. Ama to de gortigo go. Ay akobana. Na la donre irana aforo nyumante yae. Akobana sa. Ame ka kuna funi di ame teme. Akobana. Akoma bane. Komi ko na bo aka page gambi. Kamna ya fanyinge. Ade ma fore ngabe son. Abeson. So ni no te. Brahma machika jamana kono dembe nenne. Jagine kebe kumara koy. Kebe jume. Tamangile akumara. Kawanya maiwa. Oh kebe ya ira ka fo ko la jagne kebe. Ako la retraite. La retraite. O ta retraite ya. Ko c'est pour les travailleurs. A virgule ke kasor ka ke ko les vrais. Baragala sebelama jangine ko o de tay retraité singna fiye bo ako bada jangine ako ko kumana mina o olu sigimbe o ka sente kono o kana ministre wele no ye wage ka lajo u nyefe iga wage no o wage kele indo mo lafiya ene jakmai abaka mautoro de ni be mo do yo ngole kunu gabo ko ni ayoro sira kale be kuter bwakulo la akabo kuna temena be soga kuter bwakulo akado no ngo ja ngo ko be ga effect abe mo lafiya de jagene ni ko taka alaje ne kebe ko olu sigimbe ninga SNT kono sente o ga wele bla wage maka anyininga adalakana o ga anyininga ako benga sebe mini atemena ani bamanchuche o ni abenga sebe kebe reka fola ni abe malik lali kofo abo kofo ko o benga sebe ko o kobe chugodi ko ga wage ko ga anyininga ola manamina akoko jamana nanfolo caman be munu tununa lajiburama ale ka waati la ko kumana mina u sigimɛ ni ka jangine CNT kɔnɔ CNT ka ɲiningali kɛ maaw la maa minnu be ni sɔmi kelen d'u fɛ k'a fɔ ko u da bɛ nin wariko la awɔ ko kumana mina jangine a bɛ fɔ min ma ko CEDEAO o banna CNT la Mali CNT la o kɛra kumana mina Cour constitutionnelle jangine o ko a kana fu ma ko député honorable ko kana fu ma ko député ko sabula ko député u tɛ kalama taw voilà jangine ko o waati y'a sɔrɔ a dɔw bɛ ka sogo u ka wele député ya tɔgɔ la kebe kote a ye nin fɔ jangine a y'a yira k'a fɔ kumana min na an ka dɔgɔtɔrɔso an mago bɛ équipement na ka furakɛli k'o kɛ a kɛcogo la dɔgɔtɔrɔ bɔra grève la mamɛ kumana min na énergie o bɛ a ka kurantigɛ jugu la o b'o la dɛ jangine kumana min na jamana mago bɛ nafolo la walasa kuran a ka kɛ bɛɛ lajɛlen sago ye bɛɛ jangine ko CNT maa dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛkɔrɔba ko o bɛ k'a ɲini maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko u y'u si kɛ jagine u bɛ ka jamana wari ta u bɛ ka wari ta cogo di sabula assemblée président caisse noire b'i bolo o b'a bolo jagine ko ka tila ka retraite duuru ko k'o labɛn olu ye i ka cɛkɔrɔba ko n'i y'a minɛ i kinibolo la k'i b'a di numabolo la ko y'an ka société taabolo ye kebe ko ani mɔnɛ jagine k'a b'a tigɛ kin f'a jeli bɛ bɔ kebe ka kuma don kebe ko ten ko ten an tɛ tɛmɛ ni kibaruyaw ye e ko Shana i b'a dɔn Shana Takiyo 22 septembre jangine Shana fana a kumara doyen cɛ kunu jangine a kun bɛ débat min na mini bonjour docteur dans les grains ça j'ai pas compris docteur dans les grains bonjour 3 points de suspension docteur ouais. Les grands films gay. À te voir mon docteur là. Ola. On va béni dans ton de doigt là. Il y a trop de ni musa ni gelen na re. Je mo ko kunu na goye. Dogara de. Mo kunu na goye. Ma ji sigi ga ma shi le je mo na ngona bleki sa ko kana ya. O kuma te mo na sha.
non mais jangene akuka ga to tan quoi anga akuto wa bi ki fasa jaw kuma ka no tam go ga jigi boy questionnaire ko kuma mvo assemblée la ni ko questionnaire ko no diri ma ko beba nga jamana don ko na fura ki nyeme ko mo ko bo village la kana ki ba mne ni kini mbule ko ga la shini ni mambulo ko wari nka to ti to bre fon bege jangene femme chana tagiwe ako to akumara ako peut-on découper un pays qu'on ne contrôle pas Shana kuti ibo fo jeni o lieutenant colonel muere amed domina ko bi utika wuli ko découpage ya ko ka mara ko ka chamabo ka dote ka fara doka o ka dobo dola o ko te sina fa kilendo daga ba wuli jamana fa befe amed domina ko bi Shana takiyu ay ni ngalike ko jamana mi ni a bela jelenti bulo kibise ko o tiga wa Shana kuti Travaillons d'abord pour l'unité et les rassemblements. Jangine, kanga barake folo anga kelea, ani faranjukonga oka sabati. Quand nous serons forts dans un état unitaire, jangine, fanga ere mi ni ambe anyini, jamana kono jamana mi be farale no nyonga, o jangine kono okera wati mina, l'État pourrait même imposer un découpage utile à ses yeux. Dagene jamana ka nyini nga faranyo nga ke jamana belebele ba kile marate yoro mina maraka sigi kono kera wati mina o jangine ko marache maboli mini akobe jamana nyama kono o ku be se ka o ke akechola nga jamana mini eteka avambela jelen contrôler ke masara biseginti bolo ebe kla kini jo kibe découpage ke jangine ko yela ko kuma dandu découpage be ba ko fe mobdia Chugu bako fe abchaka ke akedro kufa beu Chugu bako fe abchaka Aisha ene yoro munu me découper lu donné no sa abchaka ke ngo yoro munu me découper lu donné ndo do re an wole an ko ni boro mo ti go clo fra dro kiki dat go kala ta go kuma le kube gete do ya kuma mo fa do ya kuma oh découpage bi sika ke do kuma fore Ministry Globana jangine kani je aga tanaka bare Muktar Wan na be seka ke jamana fanga nyema o jangine aye mau bisimila abe fami mago suntige o ibado kuma ni kuma sungalo ina abe ke kuma be suntige koni ek ba kare ka tu parles pas hein ni ni ngadi Moussa Doumia di Wasulo je suis à l'écoute abe Wasulo ngafo koni so ankuru ye Wasulo ngai jangene Muktar Wan o suntige o labena suntige labene o kumana mina jangene tamaro be mauda o jangene kumana mina kangaliba o be ka mi kumana mina furufuru o be ka shu saka kungolo la saka kungolo furufuru shu ngomi shu saka kungolo najila ebe suntige no re ne buka nga kuma de fosa mingera migo de nyefiye ade yini ngale de mana mina ni ko imbela jeleme shena wati mina Muktar Wan akoko dugo kun fla kono jangine akuye fe min foka kro oni oye ka syndicat bela jele fra nyonga ka sigiga fo bake jangine bela jele nga je igal la nyini un ko folo o ka to jamana ka basigi o ko o sigiga fo ba ko na ke dugo kun fla kono ego Muktar Wan mallaya ay jangine ni ko kon bano kabri Muktar Wan de mallaya kabri mor na pas peur de couteau Muktar Wan barak nga damne romina te mallaya bara rek nga damne romina ay bara rek damne te e buga tane romna ni to lawo e ko mo wala yinu joni wakati na lu ta jo ale do jo atala bo ni ya e domne ba ni ngal kala même fenjo itala e ba ko magu ta jo aka do re fosa jegna kene de bna sikisa akene awa kene de bna sigi ka sigi men ko ma dani ni do bu tawla mo be do bu tala mai mana president mang na kwali se ba million duru babo ko mo be furo kono se fa joli million duru ka manga te mo ga alo gacha o gacha wala gacha sune bore ka furo kono kana de ai o kacha million duru chugoni o gacha de abe mungala atede ya ite kurasra ite jisra ibe fini min do ikana ito sra ibe telephone min ci ita sra ibe do mobile min ngono ita ibe ngwe warla ite nan songo bo ibe ngwe warla foi afleni lo duru c'est trop ngobe julta keme bidru ay bidru di asimima
ko ka munumunu ni magma mangame ko iba ne ikini mulo ko gadi in mamulo la ko ashiminga munumunu ni biduru ye mali ale rebe kemeta afleni ale rebe kemeta alaka maligia ko nda wakati alaka maligia ma femi dala ko nda wakati ali shini a wakati do alaka mali alaka ajia ya rabbi jere ka temeni kiworo ye kuna fuli ale de be mafa kasura imadore bla ida aboka de ma kuna fuli aga usani ma kuna shirile kosabe jangine o ayirala ka foko feminye sente o jangine ko wele abna bla madoma iterge wala intergejme vraiment zorobi volo ay antergo ko chare sente kono de ay kana foko antergo on a de très bons amis là-bas ay kana foko anteru kacha tu n'as pas de ne y'a ni térité celle-là il faut pas crier ne térité térité ne dagre ministre olu bena wele a wele oh eko bierete o dogodma shinino shinda alamza shinia voilà shini alamza oh wele bna bla ministre ma sente akonola la ku unyininga ministre jumen kodo ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation alere manga boy mami wele blalema oye Umar Z Jara oh ko nyiningali be Umar Z Jara fe ni ngake ala Umar Z Jara kele Allahu akbar nyiningali be o fe ku o ke ala oh jangine ibaye ka fo o ministre kele a welele no ko flala adama fomba jangine adama afana ya be welele lare anga chefo adama mi kam ko welele ale jone fomba lakol medriya kalanfa kaka tanay jangina ale fana kele no ka wele bla ministre de l'administration territorialement aka wole jangina ibaye ministre mimbe na lebe seneko kuna bagamara ani moni avena wele leno mami ngele no ka ale wele o ye Suleiman Damele ka kana ko nyiningali be afeka ke ala aka kala jangine ministre mimbe ni abava ministre de la défense et des anciens combattants surashu ka ministre jangine wele bla lendo afene mami ya wele o Yunusa Touré ku kana ko nyiningali be u fe ka ke ula abana awo jogo ministre tala o ma wele fulo numo wele ko ayde jangna ministre de la défense ga wele de ayi administration territoriale le fene ga wele ayi bo seneta sa nta do ni wati na mimba ale kunga ay sene kunga sira de samuel jibe do shoni si ay nta do mimba kunga kwa ministre ere kunga femme mun kunga ne ni wati na yemunu fo abeni be kunga mais mogarete gouvernement na te mun kunga wage ka nga wele tunne wage ngo jago ministre ka nga wele aw ane bo wele muna ale ere to ere ko frendo ayza ibo wele muna o be wele muna vraiment itaro ko a chere ni a to don kunna shinini ibado sungalo tay na miye yele goya wa te kuma ere ay sungalo tay na miye yele goy jangene ko balo kana wala sa mo be lafiya balo ni fen munu commandera jangene ko kana ka beni sungalo yede o be na ni sungalo temena ni kle tanduru mo ko le 19 de amo ke ga sungalo blasera bo eka ni te baranye do aka jugusa bon est-ce que sungalo e fen tune ya sungalo be tun gouverneur c'est de prévoir aïssa est-ce que sungalo be tun faut ka dien wuli balo kana ka beni sungalo yi sungalo jagna ati klela alaka ine GGB la sungalo be na jagna akume boka kuma te dugo machi kasoro sungalo to e dogun fla dogun saba te sa jagna balo re minganga na beni sungalo yi de o ko vo sungalo ka te ngo ministre no ma wele o la nya fi ngo wele baka kuma bawo ayi jagna ibi yere nyininga kwa gouvernement quoi asikira chudi esa to da arna nyangi den to nyininga do re ibi sadi bara yere nye do yere de bala bara sadi nunu dangane alnete nunu bla sadi service fitinu directorial wallahi ma do bala ni tum lawla ben so le fen tunta ya so le be tuma attention gara ni balo ka be sugolo ere banasa fuka sugolo ko fe kletan duru awo
balo bɛ don ka bɛn n'o de ye. le 19 mai na terikɛ kɔni ko sunkalo bɛ ja ɲina ka tɛmɛ. ale ta to ye sa ale ta to ye min deli ale ta to ye kana mɔgɔw lafɛn quoi kana mɔgɔw lafɛn a ka ɲi a ka ɲi. a yɛrɛ ma ko il faut faire la part des choses. Aïcha a ka ɲi walayi ale ta to ye. sinon olu minnu yɛrɛ ale ta to ye yɛrɛ de. ale yɛrɛ bɛ kuma k'ale ye diinɛma ye diinɛma kan ka sɔmini kɛ silamɛw ka gɛlɛya la dɛ. Jɛgɛnɛ quoi hali n'i ma deli ka c'est à dire foroba baara kɛ ou bien jamana mara baara jɛgɛnɛ hali n'i ma deli k'o kɛ jɛgɛnɛ bɛɛ b'a dɔn sa k'a fɔ ko mara ye ɲɛsigi de ye. ɲɛsigi don dɛ. mara ye ka yɔrɔ janfɛn ye de sunkalo bɛ kɛ nin waati la an ka jamana kɔnɔ an ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan ka na ni balo ye ka bɛn sunkalo yɛrɛ ma k'a dajigi. arajaba o min kan ka jɛgɛnɛ o min yɛrɛ kan ka kɛ dɛ ja calcul yɛrɛ kɔnɔ dɛ sunkalo bɛɛ ban de sunkalo banna de a balo bɛɛ da. ayi kuma in bɛɛ ye kelen o. i tɛ mun ɲɛdɔn i t'o ɲɛdɔn dɛ. ayi n'i t'a ɲɛdɔn i t'a ɲɛdɔn dɛ. i t'o ɲɛdɔn wa jɔnmaala fana fɔli fana kun ka ɲi o. ayi o t'a fɔ. ka ɲi dɛ. ayi jɛgɛnɛ nin bɛ kɛ k'a ban maa tɛ démissionner maa tɛ k'a la i tɛ wele k'i kɔrɔfɔ ka démissionner i tɛ kɔrɔfɔ wa i tɛ samɛ i yɛrɛ ma k'a bila. sinon ministre in kɔni bɛ yen i t'a ye a tɛ foyi a tɛ kuma kabako don quoi. ni sanu kɔni y'a don kuma jɛ kɔni zira ka fisa n'a ye. a ka jugu ni zira ye. zira ka fisa n'a ye dɛ sanu kɛlen ka don kuma jɛ a filɛ nin ye. nin ye ko ye jɛgɛnɛ kiritigɛlaw ka tɔn n'o ye sam ani silima ye jɛgɛnɛ ko u ye plainte ka a don plainte 3 maa 3 o kama. maa 3 ko ye mun kɛ. Mohamed Ali Bacili Bacho o ye ministre kɔrɔ yɛrɛ. Bacho jɛgɛnɛ ko plainte donna a kama ka kɛɲɛ an ye plainte min ye jɛgɛnɛ ko kɛɲɛbakaw fɛ yen k'a ye taali dɔ kɛ yen nɔ a taalen ye jɛgɛnɛ ko a ye kuma minnu ta ni ka a kɛ kɛnɛ kan ko a kuma ninnu caman bɛ yen ko u ye a kɛra sababu ye ni ka dangari kɛ kiritigɛla minnu bɛ yen olu taabolow la o ma bɛn sam ani silima ma n'o ye kiritigɛlaw ka tɔn ye jɛgɛnɛ o fana ye wele bila Bacho ma plainte o kɛra a kan jɛgɛnɛ plainte a kɛra maître Kasim Tapo ale fana kan jɛgɛnɛ Tapo ta ko cour d'appel o kiritigɛlaw dɔw bɛ yen jɛgɛnɛ ko lagosi taara ni ka olu sɛgɛrɛ jɛgɛnɛ fo ka taa se Mohamed Yusuf Bacili ma Arasbach jɛgɛnɛ ale fana k'a ka émission dɔ sen fɛ jɛgɛnɛ ko a kɛra sababu ye ni ka lagosi ta ni ka ɲɛsin kiritigɛla dɔw fana ma jɛgɛnɛ ni 3 a bɛɛ ni a plainte don weleli kɔni kɛra ɲɔgɔn fɛ nka a dossier si tɛ dossier kelen a plainte bɛɛ lajɛlen bɛ a dan ma komi anw ka baara bɛnnen don kunnafoni dili ma an b'a di ka tɛmɛ commentaire tɛ o la jɛgɛnɛ ka taa ni kibaruyaw ye halisa sabula kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da joona jɛgɛnɛ ko maa 1000 maa 200 ani 70 gardiw jɛgɛnɛ ko sɔɔni sisan formation banna olu bɛna bila terrain kan o ka ɲi 1000 200 ani 70 voilà i ko k'a ka ɲi a bɛ siran dɔɔni dɛ n y'a f'i ye ninnu tilatɔ tɛ nin y'u ka kalan na jɛgɛnɛ ninnu tilatɔ tɛ nin y'u ka kalan na ne cɛ min tɔgɔ f'i ye o de don a tɔgɔ Haruna Ɲangu fɛn ministre ya jago ministre ya ale tɛ ye yɛrɛ i t'a ye i t'a fɔ ye jɛgɛnɛ an ka taa sa non ne ma ni ɲɔgɔn na an ka taa sa kabini Ala ka ayisa an ka taa sa an ka taa an ka taa jɛgɛnɛ ko olu bɛna bila terrain kan jɛgɛnɛ fɛn min bɛ siran o ye ka tila kalan na dɔrɔn ka se k'u bila ka taa ten ka tila k'u bɛna déployer k'u bila terrain kan jɛgɛnɛ ninnu bɛ tila kalan na dɔrɔn i b'a ye u bɛ siran ka dɔw bila ka taa nord la depuis Ala k'u da jɛgɛnɛ u ma deli ka maa salen ou bien u ma deli ka mugu citɔ ye mɔgɔ la k'i fa jɛgɛnɛ n'i y'olu dɔw bila terrain kan ka tila dɔrɔn ka taa terrain kan
subhanallah ala kan kisi ya rabbi ala kan kisi ma ba keleni ma kɛmɛ fila ani 70 olu do gardiw do ala kan ye ala ku nin kisi ya rabbi ala ku nin kisi jangina bamanjiw o fana caman be no ye bamanji ma kɛmɛ naani ani kɛmɛ fila ma kɛmɛ naani mugan ani fila jangina olu minnu sɔnna ka marifa bila u fana nana formation kɛr'u kun u sɔnna ka fara an ka wolomasiri tabaw kan a bɛ fɔ min ma ko le bataillon des forces armées reconstituées o farala olu kan jangina u fana bɛna déployer jamana fan dɔw fɛ k'u sɔnna ka marifa bila ka na fara an ka wolomasiri tabaw kan olu fana u bɛna olu fana bila yɔrɔw la jangina armée min bɛ n'a bɛ fɔ a ma armée réconciliée na bila o ko général sa ayi o bɛ dabila accord m'a fɔ ko ka kɛ yan accord de y'a fɔ ko ka kɛ u ka taa n'a ye u bɛna bila o ko kɔnɔla la voilà bon a kun ka di an ka taa ɲɛfɛ dɛ mais komi jangina min kɔni don min kɔni ye tiɲɛ ye o jumɛn min kɔni ye tiɲɛ ye jangina transition kɛko fɔlɔ tɛ nin an ka jamana kɔnɔ wallahi i yɛrɛ ɲuman e bɛ halisa ayi mais transition kɛko fɔlɔ tɛ nin ye quoi jangina ni tɛ baara ɲɛdɔn dɔrɔn a to yen ayiwa ni baara ɲɛdɔn t'i la tiɲɛ yɛrɛ la il faut démissionner i kana na maaw tɔɔrɔ ni baara ɲɛdɔn t'i la dɔrɔn o de don démission an fɛ a ma nɔgɔ dɛ bɛɛ o dun de don dɛ a ma nɔgɔ baara ɲɛdɔn t'e la i bɛ ka su ko mɔgɔw la mais i bɛ ka su ko mɔgɔw la o fɛn min bɛna sunkalo kama i bɛ t'o di an ma sunkalo tɛmɛnen nafa jumɛn b'o la n'a ɲɔgɔnnaw lajɛ c'est à dire dɔw yɛrɛ de bɛ yen jangina u tɛ baara in ɲɛdɔn o kɛlen don k'u kolo gɛlɛya la ten u t'a bila dɔw de y'u bila ye dɔw de y'u bila ye dɛ ala cɛ baara bɛ baara la transition ka baara ye o ye n'a fɔ jumɛn a bɛ ban u ma fantanw sen bɔ dugukolo ko la nin yan e ka titiri sɔrɔ la ne ko ni titiri tɛ ko dugukolo tɛ feere nin y'u ka ko ye nin ye transition ko ye ko dugukolo kana feere titiri kɔ a filɛ nin komi yɔrɔ ci jar'u la zone reporter a tora o ci o cili de jar'u la wa a bɛɛ yɛrɛ ma ci dɛ ayi a cira cogo min na kɛ kuma b'o de nɔfɛ o maliyɛn kɛra 3 ye bon nin fana y'u ka ko ye u ka ko don ko découpage k'a tigɛ k'a tugu ɲɔgɔn na i ma ye jamana fan bɛɛ kalayalen don a ko la e tɛ se ka jamana lakana k'e b'o découper i b'a découper gundam marakalakaw m'u ka pɔn tigɛ u y'a tigɛ wulikajɔ tɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ a ko la hali sɛ ma bɔ a fan kan u y'a tigɛ i tɛ baara min ɲɛdɔn ou bien baara min ni a ti ɲɛ sira la a to i sa n'a y'an bolo kɔrɔta ka fanga min ta o ka nin baaraw kɛ bon i kɛlen don k'i ɲagami référendum ko la k'i bɛna jamana sariya sunba yɛlɛma cɛ c'est à dire i b'a fɔ ko non mais c'est pas la peine c'est diminué bi dɛ ayi mais e ka ninnu da ɲɔgɔn kɔrɔ dɔrɔn jangina transition ka baara wallahi baara fila jumɛn ka jamana ka a lakana ka vote ɲuman kɛ ka taa a banna ni fila dɔrɔn de y'i ka baara ye an bɛ nin kɛ dɛ an bɛ nin kɛ ko minnu t'i ɲɛsira la ka taa a bɛɛ bilisa ka don ɲɔgɔn na baara min kan ka kɛ san 10 président kura min bɛna ale baara b'a bolo koyi baara min kan ka kɛ san 10 ne ko k'e b'o kɛ kalo 18 k'e b'o kɛ kalo 18 a filɛ nin ye an ka taa n'a ye nɛgɛjuru labila 20 18 65 an ka taa dara n'i nana k'a fɔ mɔgɔw ye n bɛna o jigi tugu olu ka da i la k'i bila yen o ye koba de dɛ jigi tigɛ man nɔgɔn an ka nali in tɛ an yɛrɛ ye an ka nali yan an yɛrɛ tɛ ni an yɛrɛ ko de tun don jamana ko de don mɔgɔw ka da i la i nana o kan ka jigi sɛmɛ i la k'a fɔ a b'an kunna ni aw tɛ a tɛ ɲɛ an sɛgɛnna kosɛbɛ nin kɛra an sɛgɛnna kosɛbɛ an jigi b'aw kan i bɛ hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ en même temps i b'a lajɛ fana ni i tora o position kan a bɛ se ka degun min se jamana na i b'o fana lajɛ ne bɛ mun f'i ye n terikɛ i hakili latigɛ an tɛna foyi de kɛ min bɛ jamana degun min bɛ jamanadenw degun an tɛna foyi kɛ n'an ye mun kɛ c'est que an bɛ se ka baara kɛ ka jamanadenw lafiya i hakili latigɛ pewu. kunnafoli ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ i ma fɛn wɛrɛ bila i da. Jangine ni allo allo an sɔgɔma nba somɔgɔw bɛ di baasi tɛ nba Samake
Ah, Samake Somo Bedi. Baswitula. Tabarkala. Nifo. Am fani nga klamo fo bula. Vie sirbe. Andao. Ani balmage samage. Mas. Ni mona bene la siente go na badwa. Wallahi siente mo gon tagoy. Mas abaga di siente mo na ma di siente mo no. Siente lisibe bodum na ko bega na liga mo koy. Parti wo. M5 wo. Senegal bega déclaration ko mo ko teta. Amage. Akira. Mɔgɔ ma fu tɛ taa ma ni jamana lankolon tigɛ to kɔrɔli aw mun kan ka se baara la n'aw ko k'aw tɛ taa mun tɛ se olu bɛ bila ala kɛ masi Tando ouais Tando o yɔrɔnin de la ne tɛ jigin CNT mɔgɔ ninnu tacogo la bon ne ye CNT bɔ a la mais gouvernement dun ayi gouvernement ne tɛ n da o la sa ne y'o f'i ɲɛna ka daminɛ fɔ sanfɛ fɔ duguma o si ma ɲi ne tɛ kuma olu kan olu ye matière secondaire de ye ne bolo ne tɛ kuma gouvernement kan mais CNT ne tun bɛ se ka baara kɛ masi Tando a fɔra k'aw ka mɔgɔ di parti bɛɛ communiqué kɛ ko mɔgɔ si kana taa i y'a fɔ bɛɛ y'i ban masi ni bɛɛ y'i ban mɔgɔ mun tɛ se olu bɛ taa ka na bila so ala tun kɛra bɛɛ ka mɔgɔ kelen kelen di masi a tun tɛ kɛ tan o ya a tun kɛ tan a tun bɛ gɛlɛya dɛ a tun tɛ kɛ tan a tun tɛ kɛ tan parce que jamana yɛrɛ nafama yɔrɔ ye CNT di normalement anw de tun kan k'an basigi CNT na min mana wuli k'ale ka mɔgɔ tɛ taa min mana wuli k'a ka mɔgɔ tɛ taa aw n'a ka mɔgɔ tɛ taa mɔgɔ mun bɛ ni jamana tɛna jɔ k'aw kɔnɔ kɔni u bɛ mɔgɔ wɛrɛ bila aw nɔ na kabako kɔni don o de ye jamana nin kɛ tan o mɔgɔ bɛ ka ɲinɛ o yɔrɔnin de kɔ mɔgɔ ɲɛnama tɛ mɔgɔ ɲɛnama baden de bɛ CNT kɔnɔ Tando ne yɛrɛ dalen don mɔgɔ min na kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ kosɛbɛ Ramsesi parce que ale ye arasa ye anw ye arasaw ye tabarikala mais n bɛna kuma cɛkɔrɔba in ka yɔrɔ kan Gambien Lebo Lebo awɔ Jaginɛ Ɲuman a ka kunun kuma la a ye bɛɛ nɛni kuma porokotora bolo dɛ non masa a ye bɛɛ nɛni tiɲɛ yɛrɛ la a ma ɲa a ye bɛɛ de nɛni non a ma ɲa wallahi i y'a faamu mais masi mɔgɔw tɛ mɔgɔw su di sinon n'i b'ale ka kumakanw su ne b'a ka débatw su kɔrɔlen n'i y'a dɔn mɔgɔ min don nin kuma nin man ka bali la fɛnɛ an b'i fo an ka garisɛgɛ an ka di maa wɛrɛ ma Jaginɛ u tɛ k'a bɛɛ bilisi ka don ɲɔgɔn na wallahi président kura bɛ na a b'a bɛɛ bɔrɔtɔ ka bɔ yen a b'a bɛɛ ɲaga min tɛ i b'a fɔ nin ye transition kɛ ko fɔlɔ de ye aw fɛ yan kelen fila a bɛɛ allo an ce bonjour Traoré nba n ka foli b'i ye a diyara n ye n ka foli bɛ n ka petini ye i ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni ka imamu fo ka vieux fo ka samake fana fo k'i lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ala ka Mali kisi ya rabbi ala kana coup d'état wɛrɛ nɔgɔya Mali ya rabbi Mas i ye kuma kuncɛ ni min ye n'o ye plainte ye ne b'a n da t'o la dɔɔni ka tɛmɛ comme plainte don an b'a ɲini justice fɛ jamana si tɛ jɔ ni kiiri man ɲi ko Sam ni Silema don o kana kɛ ko kiiri bɛ taa kɛ fankelema ye u ka kiiri tigɛ d'une manière équitable parce que Sam ni Silema u fana k'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ juges bɛ ko min kɛ u ka to ka kuma o fana la mais ko dɔ kɛra ko kiiri dɔ tigɛra ko n'o ma ɲa ko n'i ye kuma dɔ fɔ ko u b'i n'a fɔ k'u bɛ plainte don i kama toujours ka mɔgɔw minɛ ka mɔgɔw datugu n'an y'an sigi fana k'a lajɛ don dɔ la ça sera une tentative de muselement ici parce que n'i y'a ta k'a lajɛ kiiri dɔw bɛ tigɛ Mali kɔnɔ kun fɔyɔrɔ foyi t'an na ni arajo ninnu ni fɛn ninnu tɛ maintenant ni ninnu ko sugu ninnu daminɛna don dɔ la kiiri kolonw bɛ tigɛ yan personne radio si ni wulila k'i bɛ sin arajo ma ou bien i b'i ɲɛsin maa ma k'i bɛ t'i kungo fɔ bɛɛ bɛ boli ka i kunba kɔrɔ k'a sababuya kɛ ni e nana kuma la pour que a tigi ka dɛmɛbaga sɔrɔ u bɛna bɛnbɛn kɛ k'i minɛ k'i datugu olu tun ye maa 500 ka taa se a tɛ maa 600 yɛrɛ bɔ anw ye maa 1,000,000 ye olu bɛ baara kɛ anw fana de ka hukumu kɔnɔ u ka sɔn critique ma u ka mɔgɔ minnu bɛ kiiri tigɛ ka juguya ni bɛɛ b'a dɔn ko karisa ye nin kɛ ni a ma ɲa u ka wuli olu fana la bien vrai que leur rôle c'est défendre l'intérêt de leurs travailleurs mais aussi minnu fana bɛ lagosi la s'u ma u ka baara kɔnɔna la n'o b'a to dɔ bɛ f'u ma u kana ɲinɛ olu fana kɔ mais toujours kiiri ka tigɛ d'une manière équitable ne kɔni b'o de fɔ mais u kana fɔ k'u bɛ a essayer ka mɔgɔw intimider don nataw la an kana se ka fɛn sɔrɔ an yɛrɛ la mais on va suivre les dossiers ala k'a tɛmɛ ko ɲuman di anw ma n'a ɲɛna parce que ni dɔnnibagaw bɛ ɲɔgɔn na a bɛ maa minnu tɛ fɛn dɔn a b'olu de nafa c'est des hommes de droit ici ni ala sɔnna ma ni a ko fɔra sécurité d'État mɔgɔw ta kɛra cogo min na yan a na kɛ nin fana la maaw na dɔɔnin sɔrɔ bɛɛ na i ta fan dɔn karisa man ka nin kɛ n kan ka nin kɛ parce que maa min don droit dɔnnaw mɔgɔ saba don magistrat fana olu fana y'o kelen ye ni ala sɔnna ma dɔɔnin de bɛ bɔ a kɔnɔ sinon foyi tɛ ka bɔ a kɔnɔ tabarikala min bɛna an tɔɔrɔ quoi tabarikala foli b'aw ye kosɛbɛ an tɛ sɔn ka baara la a diyara n ye merci Traoré Jaginɛ bɛɛ n'i hakilina tɛ voilà
an ka lajɛ an ka imam ta autorité morale autorité morale autorité morale. Alors Bulldozer. I ni sɔgɔma. Le roi du micro. I ye n ko ye. Ne m'i ko yɛrɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ k'a ye. Voilà k'i fo. A diyara n ye. An ka cɛ jan fo. A tulo b'i la. Jinɛjan Jawoyi. Jinɛjan a bɛ yan. N b'a fɔ. Janginɛ ka Awoyi fo an ka morimuso. A tulo b'i la. K'a laladen fo. N'a kumana dɔrɔn bɛɛ bɛ sɔn. Siga t'a la. Umar Cɛfin. Ka promotion ɲuman fɔ Fanta Konate. Tabarikala. Dakawuli teri vie Sidibe. Sidibe. Dɔw bɔra sisan ka analyse ɲɛnama kɛ. Ismaël Samake ale de ye Kalabankoro. An famari ka jɛma résistant. Omar le résistant. An famara mankan ma. Siga t'a la. Ani Samake min bɔra kuma la sisan. Seku Mayiga. I yɛrɛ ba. N'o y'a min fɔ n ba ye. La battante. I ka auditeur cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen. Ni Ala sɔnna. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ya Rabbi. Ala kana an kɛ miɛtɔ ye. Amin. Jamana in. Ne ye nin fɛ yan mɛnna kabini ninnu natuma. Ko ninnu tɛ se foyi la. I y'a fɔ. Wa ne yɛrɛ ka nin kuma ninnu kɔni k'aw nana anw ye mais n'aw nana n'a ye n'aw dɛsɛra aw k'an ka taa ka bɔ yen de. U mana anw yɛrɛ u nan'u yɛrɛ de parce que bi bɛɛ b'a dɔn u dɛsɛra. C'est-à-dire nin ye kumaw de ka mɔgɔw t'u hakili la quoi. Wallahi olu nana dɔrɔn u y'a kɛ sogoba ye ka tila u yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. A filɛ dɛ. U tilalen dumuni na u ye kolokuru fili anw ma. I y'a ye. Bu tɛ kolokuru min na. O de la an bɛ yɛrɛ la ɲɔgɔn sen kan yɛrɛ. CNT sigila. Délégué Janginɛ y'a bɔ cogo min minnu ma place sɔrɔ o kɔnɔ comme u y'a dɔn ko ɲɛkumu cayara. U taara fɛn dɔ créer ko COS. Ça fait minnu ma n'a sɔrɔ yen u taara kini biɲɛ don olu ma ye. Voilà u bɛ ɲɔgɔn dafa quoi natigi bɛ yan kini biɲɛ bɛ yan. O de la u bɛ tipo la u ni ɲɔgɔn cɛ o. Hadamaden n'i ko fɛn min man ɲi kana don a la. A filɛ dɛ. I tɛ yiri min den dun i kana sa juru bila la. Bon u ye fɛn bɛɛ fɔ nin CNT ma u fila kɔnɔ nin ye. C'est-à-dire comment. Oui. Allô? Somɔgɔw bɛ di? Nba tɔgɔ ni jamu? Bon Ismaël Samake don, n bɛ k'i wele ka bɔ Kalabankoro. Karamɔgɔ b'u la fo. N balimakɛ Samake ka n da don aw ka baro la sɔgɔmada joona in na. Bon ɲininkali dɔw bɛ ne fɛ o ɲininkaliw bɛ gulon sanfɛ parce que aw tɛna olu jaabi. O ɲininkali dɔ ye min ye a ka d'an ye jamana in kɔnɔ ni o y'a sɔrɔ kiiritigɛlaw bɛ anw de tɔgɔ la ni o y'a sɔrɔ sariya min bɛ u bolo o ye anw de ta ye ne k'u tɛ se ka u yɛrɛ autosaisir dossier dɔw la wa? O yamaruya b'u bolo. N'o yamaruya bɛ u bolo a bɛ anw kabakoya kuma dɔw la misaliya kelen yɔrɔ an ka sɔrɔsi kɛmɛ ni kɔ dara k'o kantigɛ Agɛlɔ kan. A kɛra. O tɛ kiiritigɛlaw tɔɔrɔ. Bacili yɛrɛ ka kuma kɔnɔ moi je ne pense pas a kan bɛ bon n t'a dɔn ni an kan bɛ vidéo kelen ma a ye mun kɛ Keɲeba fanfɛla in na chinois ka fɛn dɔw la
ni o kuma sugu fɔra min fɔra kiiritigɛlaw ma ne kan tɛ o ma fɔlɔ kiiritigɛlaw tɛ se ka taa o ko sɛgɛsɛgɛ tɔɔrɔya min bɛ yen ni o bɛ kan ka da jamana in kan k'a kiiri boli o fana kan wa ɲininkali filɛ nin ye donc o y'o yɔrɔ ye mais pour ce qui concerne la transition dɔ ko mɔgɔ sɛbɛn y'u ban ka don CNT kɔnɔ ko mɔgɔ la bon mɔgɔ dɔw donna min tɛ olu ye quoi o yɔrɔ in na bɔ o ye kabako kuma de ye an bolo quoi nin baara in yɛrɛ minnu nana kana fanga ta jɔn de ye u ci o tɛ kelen ne bolo mɔgɔw y'u ka wuli ka jɔ kɛ olu man kan ka fɔ ko olu bɛna ka o ko ta ka soit dɔ proposer mɔgɔ ye a kɛcogo tɛ o ye o n'o de tun don fanga in ye M5 RFP mɔgɔw de ta ye olu de tun b'a fɔ karisa ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye karisa olu ka don CNT kɔnɔ mais ko yɛrɛ tigi ye minnu ye olu ma kuma o minnu ta tɛ ko olu de nana ka kuma an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye nin coup d'état in ni Ala sɔnna ma ni Ala ye sini kɛnɛya d'an ma a tiɲɛ yɛrɛ min ye o bɛ dɔn fanga transfert la dɔrɔn de mais komi marifatigi ninnu ko de ko président ye ka ninnu to anw ma bana anw bɛna ko ɲɛnabɔ an yɛrɛ an ka garisɛgɛ di maa wɛrɛ ma merci an b'i fo Janginɛ o yɔrɔnin na dɛ CNT t'a la dɛ Janginɛ bɛɛ ma k'i ka ma kelen tun man ka ta mais maa joli b'a kɔnɔ ni u ka jɛkulu m'u ci n'u taara u yɛrɛ teri sira an bɛ te min n yɛrɛ bɛ dɔ dɔn ni a ka ɲi ma t'a bɛɛ fɔ ma t'a bɛɛ fɔ an bɛ te min ɲɔgɔn fɛ dɔw taara ten dara ala don allo Masi ni sɔgɔma Burama b'an fɔ fana Falajɛ Masi i b'a fɔ gouvernement mɔgɔw ye k'a fɔ awɔ k'u ye miliyari 9 min kɛ k'u bɛ sunkalo dɛmɛ ko Ala y'anw dɛmɛ k'u k'u ka miliyari 9 in k'u k'a ta Ala y'an dɛmɛ bi ye sunkalo tile 23 de ye walahi Ala y'an dumuni a ye ji d'an ma an ma kɔn an ma minɛ an jɔrɔla fɛn min na a y'a bɛɛ tɛmɛ an kan a ye dabilenni min ka ɲamaku ji min voilà donc olu k'a fɔ ko u tun bɛna kow nɔgɔya c'est-à-dire mɔgɔ b'i yɛrɛ de nɛgɛ mɔgɔ tɛ se ka Ala nɛgɛ sa kuma filanan ye min ye an y'o de fɔ an tɛ sɛgɛn M5 cɛkɔrɔba ninnu ni fanga tun b'u bolo k'u y'a kɛ i b'a fɔ ninnu ta cogoya Masa an tun bɛ sɔn ka kabako da u kan dɛ mais ni olu m'a sɔrɔ fo mɔgɔ wɛrɛw de nana mɔgɔ wɛrɛ minnu nana anw tɛ sɛgɛn k'a fɔ nin ye bɛnkan dɔ de ye o ni faama kɔrɔ in cɛ mais ni Ala sɔnna a bɛ jɛya jamana tɛ jɔ tulonkɛ la sa abada c'est-à-dire n'i ye Mali binɛ ye tan Mali ɲɛmɔgɔw y'u tulonkɛ jamana de la n'o tɛ anw kɛlɛ Ala m'anw dɔrɔn da koyi jamana tɔw filɛ kɛ n'i y'a ye ninnu nana daga sigi anw da la an y'an ka jamana labila de Ala ka tile hɛrɛ amina rabi Janginɛ bravo Afrika kibaru i m'u ka bɔli laban i m'u gafe sɔrɔ dɛ ayi dɛ m'o sɔrɔ bon o ɲini k'o kalan n'i y'o kalan Janginɛ i bɛ ko caman faamu le 18 août la Afrika kibaru u ka laban u ye laban min bɔ Janginɛ o kalan allo maa bɛ yen allo an ce allo Burama Jalo somɔgɔw bɛ di alhamdulillah tɔgɔ ni jamu Asuma Leli kuma b'i bolo ka bɔ Falajɛ Carrefour la Burama Jalo IBK ye coup d'état min kɛ maliyɛnw na a juguyara kojugu IBK awɔ ale de y'a kɛ yan ale de ye coup d'état kɛ maliyɛnw na a jateminɛ kɛ a bɔ don fanga na ni bi cɛ a n'a nɔfɛ maa ko kɛra jumɛn na maa si ma minɛ o b'a jira k'a fɔ IBK de ye coup d'état kɛ maliyɛnw na a gɛlɛyara an ma coup d'état kala koyi an y'a sigi de an ko n'a tɛ se a ka wuli nka ale de ye coup d'état kɛ maliyɛnw na a gɛlɛyara Burama Jalo Asuma Leli ka kumakan de ye nin ye salamu aleykum an b'i fo merci an bɛ kunba fo Sirakɔrɔ a tulo b'an na k'a ni sɔgɔma k'a ni sɔgɔma nin waati in na allo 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 Burama Jalo Tubanakaw bɛ di
Wanakaw bɛɛ lajɛlen min fo. Mɛ kati bi minɛ. O bɛ diya n ye. N bɛ kati bi. N'i ka hôtel bɛɛ lajɛlen fo. N'i yɛrɛ fo. A diyara n ye. Miniti kelen de b'i bolo. Wala n y'a faamuya. Gouvernement min bɛ sisan n bɛ ka kangarima datu ye ubiyɛn ka welekan se u ma. Baba Jalo. I yɛrɛ ka sɛfan. N'i y'a kɛ minɛn kɔnɔ. N'i ye gabakuru fara a kan. N'a cira. Jɔn nɔ don. I yɛrɛ. Gouvernement min bɛ yen sisan. Ne hakili la u ye ci bila avocat minnu ma sisan. U b'u ka baara la. Komi fɛn ma fɔ a fɔ an t'a ɲɛ dɔn. Nka mɛ jamana baara a kan ka kɛ sariya de kɔnɔ. N'a ma kɛ sariya kɔnɔ. N'a kɛra mɔgɔ tɛ se ka kuma kɔnɔ. Baba Jalo est-ce que a tɛna kɛ gɛlɛya ye. An b'i fo an ka garisɛgɛ di maa kelen ma. Voilà an ka garisɛgɛ an k'o di maa kelen ma. O tɛ ko bɛ yen dɛ. Ko bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛ yen. Jamana o tɛ. O don. Amadu Sise an bɛ Bagayogo fo. Amidu Bagayogo an bɛ foli ni tanuni ko o lase a ma nin waati in na. Voilà. Joe Biden. Jamana dɔw ko a ka foli lase ma dɛ ko je salue Joe Biden. Foli ale de bɛ mɔgɔ fa ka sɔrɔ I ma fɛn wɛrɛ bila I da. Awɔ I sɔgɔ Pise FM na e fɔlɔ de b'a mɛn k'a faamu ka tila k'a ɲɛfɔ tɔw ye. N'i nana k'a fɔ. An ka nin ta fɔlɔ. Allo Dakuruɲa kelen Bagayogo. Somɔgɔw bɛ di. Dakuruɲa kelen. Waati sera donc ko waati. Est-ce que bɛ ka lamɛn waati a b'a lamɛn. A bɛ ka sɔn min tigɛ a b'a lamɛn. Jɔnni? Waati kɛ. A b'a ka sɔn min kɛ a b'a lamɛn wa? A b'a mɛn. O tuma ko vraiment a ka lajɛ. A b'a mɛn. Ale yɛrɛ vraiment n t'a dɔn n b'a fɔ cogo a ka ɲi sa sinon ni n ko fasa a bɛna fɔ ko y'a dɔgɔya quoi. Merci. Voilà. Jaginɛ. États-Unis. Trump ye fɛn kirikara o kirikara kɛ. Joe Biden nalen a y'a bɛɛ waraka ka bɔ yen. O de don. Transition in u mana ko kirikara o kirikara kɛ Jaginɛ. Président ɲuman nalen walahi a b'a bɛɛ wuli ka bɔ yen. Mais a tɛ bɛn o. A bɛ bɛn yan. K'i ka n ka vote organiser I ka lakana sabati e bɛ taa journal reporter ci e bɛ taa ko découpage e bɛ taa ko dugukolo tɛ feere fantan ma ni fɛn tɛ titre tɛ fantan bɛ se ka titre ta o ni a ɲɔgɔnnaw I ka baara yɛrɛ tɛ fɛn min ye ka olu bɛɛ kolonso ka a bɛɛ ɲagami k'a don ɲɔgɔn na Ala ka Mali kisi Ala ka den d'a ma den min ni jamana in kanu b'a la yarabi 14h pile Pise FM ka page Facebook a y'aw sɔgɔlen to a la Adama Ben Jara le cerveau a b'an bolo Ala ka